yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔɔnin tɛ. O de an bɛna kuma min ka bi n'a bɛ jaw nafa cɛ komi muso, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, fara jɛman ni farafinma, min yɔrɔ ka jan ani min yɔrɔ ka surun, bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ. Kumana min na kilo 2 min b'i ye kɛnɛma, kumana min na n'o dayɛlɛla, i ma da o dayɛlɛli ma, i tilala ka mɛn ni dusukun, kilo dɔ bi dusukun kɔnɔ, a ka ca Ala fɛ n'o de dayɛlɛla, o nafa ka bon ka tɛmɛ kilo fara 2 min bi kɛnɛma. A ka ca Ala fɛ mɛn dusukun kilo n'i y'o dayɛlɛ, i mana fɛn min minɛ, a ka ca Ala fɛ o bi sabati. O de dakuruɲɛ in bi mun kan, o de maa minnu bɛ yen n'olu lajarabira ni sɔrɔ datuguli ti dɔwɛrɛ, i b'a sɔrɔ u ye finma kɛ, u ye jɛma kɛ, u ye bilenma kɛ, u ye kɔrɔn boli, ka tilebi boli, ka bani boli, ka baba boli, mɛ boli in kun bɛ yen walasa n ka balo cogo ɲuman sɔrɔ, n kana malo, n ka se ka diɲɛ sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ n ma don dajugu si fɛ. Mɛ i b'a ye kuma dɔ la yanni u ka boli daminɛ, i b'a sɔrɔ ko ka ɲi, mɛ n'u nana don boli kɔnɔ, i n'a fɔ diɲɛ sababu ɲinini, i b'a ye da tɔ bi koro, da tɔ bi tugu. Gansan kɔni tɛ foyi la, foyi tɛ kɛ ten. Mɛ toujours jɔn n'i bi ɲɛnamaya kɔnɔ ni ko ko y'i sɔrɔ ɲuman na, hɛrɛ la, i bi ko in bɛ se ka taa Ala ma. O tuma n'o kɛra sigi bi ja, e yɛrɛ kunkolo la hami bi nɔgɔya. Nin bi mɔgɔw kan, maa minnu bɛ yen ni daw tugulen don, i mana diɲɛ ko o ko k'i ma se ka ɲɛ sɔrɔ, a ka di ye nin waati in min tulo banna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, i bɛ fɛ i ka dayɛlɛ sɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ la, i bɛ fɛ i ka dayɛlɛ sɔrɔ i ka sanni feere kɛyɔrɔ la, e yɛrɛ ye wari ɲinina, i bɛ fɛ i ka dayɛlɛ sɔrɔ i ka ko bɛɛ lajɛlen la, k'i ka daw yɛlɛ i n'a fɔ a ka di ye cogo min. O tuma n ye Kuranɛ sura min labɛn o la, o de ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, o de Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqimin, tanzilul azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna. Fokata suratu Yasin bani ma a sigin bɛ pɔyin dɔw kan. Maa y'a kanu dɔrɔn k'a kun kɔɔri walasa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna min ta Ala ta kɔfɛ k'a ɲini Ala fɛ, parce que fo kuma dɔ la mɔgɔw ka ko dɔ faamu, kuma dɔ la aw minnu bɛna karamɔgɔw fɛ o tɛ koyi, walima aw minnu bɛ karamɔgɔw wele o tɛ koyi. Waati dɔ la karamɔgɔ yɛrɛ bɛ baara dɔw kɛ, a ka d'a ye kuma na min na ka duwawu jaabi sɔrɔ, i b'a ye a t'a sɔrɔ waati. O de bɛ mun jira e la yan, o de b'a jira k'a fɔ Ala yɛrɛ de ye Ala ye. Ala yɛrɛ de ye fa'alul lima yuridi, min mana ja waati min a b'o de kɛ. Tiɲɛ don, dɔnni ninnu sigilen bɛ mɔgɔ fɔ ne ka dɔnni hakika don. Dɔrɔmɛ tan tɛ kɛ foyi ye ni dɔrɔmɛ tan tɛ. N'i ye tan fara tan fana k'a tɛ kɛ foyi ye ni mugan tɛ. Mɛ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ adamaden gindo dɔ b'i bolo, i b'a ta ni daliba masa cɛ, i b'a kɛ ka bɛn waati min ma, a ti lupe, a ti yigiyɔgɔ. Mɛ waati dɔ la i b'a kongo ka dɛsɛ f'i yɛrɛ b'i waasi ji cɛ i ni tiɲɛ ti bɛn. O ye adamaden yɛrɛ taa cogoya de ye. Mɛ min ka jugu a ti dilan yɛrɛ fiyewu, o de kan ka jɔn yɛrɛ hami. O tuma suratu Yasin an bɛna o de kɛ mɔgɔw ye ni maa minnu y'a kanu a ka kɛ u ye. O kɔrɔ bɛ mun jira? Baara tɛ k'a fɔ f'an k'i forcer ka na wajibi dɔ na kun ta ka nin k'i ye, baara ninnu sigin t'o kan. Baara ninnu sigin bɛ min kan, n'a ye i ja, a y'i dusukun minɛ, o tuma n'i y'an wele a taa cogo bɛ f'i ye. N'a m'i dusukun fana minɛ, forcer tɛ, parce que Ala deli ka bon o ma, Ala deli ka di ka tɛmɛ o kan. Maa tɛ yen min bɛ se ka b'i sara i ti se, i bɛ dɔ de kɛ mɛ i tɛ se ka Ala tɔgɔ sara. Ka d'a kan karamɔgɔya
aka jugo ka tɛmɛ cikɛ kan a sɛbɛ kolama a wurudi fara a nafilo n'a nasi sɛbɛnw kan n'i donna a ko kɔnɔ o de la kuma dɔ la maa min b'a bɛrɛ k'a fɔ karamɔgɔ sigin bɛ dɔrɔn ka wari minɛ ten mɛ n'i donna a ko kɔnɔ i bɛna dɔn k'a fɔ karamɔgɔya sigin bɛ baara ka kilo tɛ o tuma suratu yasini n'a baara la k'a ban a bɛ d'i ma k'a kɛcogo f'i ye o tuma n'a kɛcogo fɔri ni ala ni kira sɔnna e ni anw an bɛɛ ye jɔn de ye jɔnni b'a dilan o de ye daliba masa i bɛ kuma dɔ la e tɛ ala wele cogo dɔn kuma dɔ la o de b'a to e bɛ se ne ma o tuma a ka ca ala fɛ n'an jɛra ka an fanga fara ɲɔgɔn kan da minnu tugulen don ala bɛ sɔn da bɛ yɛlɛ a k'a sɔrɔ fɛn o fɛn ye ka da tugu kunnafɛn jugu de b'i la o jinɛ sitana jugu de b'i yɛrɛ nɔfɛ o i yɛrɛ de dɔnna ko dɔ la i man ka don min na o maa dɔ de kɛra a sababu ye ala ka sebaaya kɔfɛ o a kɛra kun o kun ye da in kɔni tugu ni ala kɔni sɔnna ka an fanga se an bɛ fɛ ka suratu yasini min baara n'an sera k'a baara a kɛcogo ɲuman na k'a dafa k'a d'i ma e fana y'a minɛ a fɔ de cogo min i y'a kɛ ten ni ala kira sɔnna ala bɛ sɔn da minnu koronnen don ala bɛ sɔn da ninnu bɛ yɛlɛ mɛ toujours an bɛ min fɔ bɛɛ ye n'an tɛ sɔn k'o la an fari tɛ fɔ o la ala wele tiɲɛ don nasi ye tiɲɛ sɛbɛ ye tiɲɛ ala wele sugu o sugu bɛɛ n'i ka ala wele cogo don bɛɛ n'i ka ala sɔrɔ cogo don mɛ an bɛ min fɔ n'o tɛ yɛlɛma o de ye denkɛni ni denmuso hara ka kɛ wuli ka dɔ kɛ a bɛ n'a fɔ ni maa min ye da sogo yɛrɛ da la ko hali ni ma dayɛlɛ ka bɔ n bɛ balo ala bɛ n balo ni ma bɔ i bɛ sa dɛ ka sɔrɔ ala bɛ yen o tuma diɲɛ ko o ko a bɛ n'a fɔ sisan masalan kuma dɔ la denmisɛnnin dɔw bɛ se an ma an dɔgɔnin walima an denw kun ta an mago b'i ka baara k'a ɲɛ walima an mago bɛ dugawu la n bɛ fɛ n ka baaki sɔrɔ n bɛ fɛ n ka defu sɔrɔ n bɛ fɛ n ka examen sɔrɔ mɛ o baaki n'o examen n'o defu kan ka ye yɔrɔ min n'o ye kilasi kɔnɔ e t'i ye kilasi kɔnɔ fiyewu ni ala deli kɔni e tɛmɛ o la o kan ka bali la n'i bɛ fɛ i ka paase f'i ka ye kilasi de kɔnɔ cogoya kelen de la ni maa min mɔgɔ bɛ ala ka sababu ɲuman k'i ye ka daw yɛlɛ f'i ka wuli ka dɔ kɛ o tuma n'i ye dɔ kɛ dɔrɔn ala ka dɛmɛ bɛ na mɛ e bɛ fɛ n ka wari sɔrɔ e bɛ fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ e bɛ fɛ i ka da ka yɛlɛ e tɛ foyi kɛ foyi ye f'i dan bɛ dɔrɔn o tuma o la maa fi tɛ hɛrɛ sɔrɔ mɛ i bɛ mɛn dɛ o tuma kunnafoniya in ye o de ye suratu yasin an di caman dɔn a la an bɛ fitinin min dɔn ni ala ni ala kira sɔnna k'a ni maa minnu garisigɛ don ɲɔgɔn bolo olu kɛra cɛ o kɛra muso ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an ye o baara k'o d'i ma ni ala ni ala kira sɔnna da minnu kɔni tugulen don k'a fɔ i bɛ diɲɛ ko o ko n'i y'a sira minɛ sira tɛ yen n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ni maa tɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la e bɛ bɔ i bɔlangolo o tuma ni ala ni ala kira sɔnna an sera k'a baara k'a d'i ma an sera k'a baara k'i i sera k'a kɛ ka bɛn i sigi bɛ yɔrɔ min sigiyɔrɔ posisɔn n'i ye nasi in sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ nasi in fana n'a bɛ ci ma a kɛcogo bɛ f'i ye ani a kan ka kɛ ka bɛn waati min fana ma o bɛ f'i ye a nasi baara bɛɛ a bɛ bɛn sɛmɛnɛ kelen de ma mini na ani koli la walima mini na ani mɔni na parce que dɔw bɛ yen nasi ko yɔrɔ ma nɔgɔ nasi min dun don ale tɛ ɲɛ ɲɛgɛn kɔnɔ k'a fɔ f'i k'a ko ɲɛgɛn kɔnɔ kuranɛ tɛ ɲɛ nɔgɔ la ni maa min bɛ yen n'i bɛ se k'a ko yɔrɔ sanuma na o posisɔn bɛ f'i ye i bɛ se k'a mu de a mana kɛ cogo o cogo kɔni baara in bɛɛ kɔni bɛ bɛn tile 7 ma mɛ m'a fɔ tile 7 kɔnɔ ala b'i ka daw bɛɛ yɛlɛ m'a fɔ tile 7 in kɔnɔ i bɛ miliyɔn caman fara ɲɔgɔn kan mɛ n'i kɔni sera ka nasi in kɔnɔ kɛ tile 7 kɔnɔ an bɛ waati dɔ kalo fɔ ɲɔgɔn ye yanni o waati cɛ i na segin k'an wele k'a fɔ k'i ye daliba masa nɔ ye baara in kɛlen kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ k'a kɛ nafa ye k'a kɛ baraka ye k'a kɛ hɔrɔma ye an yɛrɛ kelen kelen bɛɛ bɛ ko ninnu fɛ cogo min ala ka ko ninnu kɛ ten mɛ an tɛ mɔgɔ nɛgɛ min na n'an t'i janfa
ودي على ويلي حقيقة دو يسرك على ويلي يريو يسرك سيما موقع على ويلي إيه على ويلي أبدو فرما كده enye be ma chaman ni nyaga mbola wal mai kima ka fukara sai ni be sura mata kara mo fama ala wele ina makuma ama do fiye watina do fiye ma wanda min kon na doro ala wele kon hakika do amba ni na ala fe kuma kayin famiyale nyuma ala ka to du sukun tulo ko lame amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala ka be nya watin na tawlani ala sona